k'a sɔrɔ an balima maliyɛnw bɛ ni mɔgɔw connectelen don en ligne m'a ɲini aw fɛ a ka vidéo a ka partager kojugu a ka cœur caman bila a ka j'aime a ka o caya balimaw nouvelle dumanw bɛ yen nouvelle dumanbaw bɛ yen en provenance de la Russie nouvelle dumanbaw bɛ yen en provenance du Niger nouvelle dumanbaw bɛ yen est-ce qu'il y a faamu a tɔgɔ ka bɔ an ka premier ministre yɔrɔ la nouvelle dumanbaw bɛ yen ka bɔ Burkina yɔrɔ la n balimaw nouvelles ka ca nouvelles ka ca nouvelles ka ca mais je veux le maximum de partage n bɛ fɛ a ka partage fanga bonya joona pour que n ka nin information tellement ninnu n ka o da aw tulo kan an bɛ wagati min na n balimaw kuma lasurunyara Russiw u ka ministre de la défense n'u ka vice ministre de la défense n balimaw a bɛ Mali kɔnɔ bi sans ça a bɛ Mali kɔnɔ Niger balimaw Niger u ka chef d'état-major et disons u ka ministre de la défense a bɛ Mali kɔnɔ balimaw ko dɔw kɛra san an bɛna an da don o la est-ce qu'il y a faamu ko dɔw kɛra san balimaw an ye nouvelle ni information dɔw sɔrɔ an bɛna an da don o la balimaw docteur Choguel Kokala Mayiga fana ye tiɲɛjala 4 fɔ sema mɔgɔw ye balimaw a ye réalité dɔ fɔ an balimaw c'est à dire n'a y'a kumaw mɛn a b'a dɔn k'a fɔ ko Choguel bɛ Mali dɔn a bɛ Mali mara cogo dɔn wallahi mɔgɔ tɛ se ka Mali mara premier ministre tɛ se ka Mali gérer bi an bɛ wagati min na ka Choguel bɔ wallahi a tɛ yen donc je veux le maximum de partage pour qu'an ka don an ka information na a ye teliya a ka cœur bila joona pour qu'an kana temps ta a ye cœur bila joona a ka partage fanga bonya je veux le maximum de partage pour que k'a daminɛ titre la n ɲinɛna ka fɛn dɔ fɔ a ye Mali ka compagnie aérienne o baara o latigɛra an m'an da don o fɛnɛ la donc a ye partage a ye a augmenter a ka partage bonya n bɛna image dɔw k'a la sisan a ka ninnu lamɛn fɔlɔ yanni an k'an da don information na est-ce qu'il y a faamu. Merci de nous rejoindre sur ORTM 1. Mesdames, Messieurs, bonsoir et toutes nos excuses pour ce léger retard dans le démarrage de cette édition que nous ouvrons avec cette séance de travail tripartite à huis clos au ministère de la Défense et des anciens combattants entre le ministre de la Défense du Mali, du Niger et le vice-ministre russe de la Défense. C'était donc ce matin au ministère de la Défense et des anciens combattants. À l'issue de cette séance, le vice-ministre russe de la Défense et le ministre d'État, ministre de la Défense du Niger, le général de corps d'armée, Moudi Salifou. Ah mais balmo anga sega kan tuguni. Été successivement reçus en audience par le président de la transition à Koulouba. Rien n'a filtré de ces rencontres. Ok, donc maintenant a traduit Aouye. Balmo. Maintenant a traduit Aouye abado mune boraka kesisa. Et Rissou ka ministre ou ka Rissou ka vice-ministre de la Défense. Balmo aba kalama en espace de 2 semaines. Ni Rissou ka délégation flana ni na le dogokun fla. Les choses s'accélèrent. Balmo yelema bena do ko la dynamique bena changer. Balmo me kuma do de foye. Mogo munun blalen bɛ bi ka jamana shere. Ka armée shere Sadio Kamara. Balmo aba ka barado. Wallahi aba ka barado. Premier ministre Choguel aba ka barado. Assimi Goïta ubu ka barado. Rissou ka vice-ministre de la Défense. E Balmo ni yemani farafina. Ni yemani farafina. Ou ka vice-ministre de la Défense. Ani Niger. Ou ka ministre de la Défense. Ka fara Mali ministre de la Défense ka mbalma olu de ɲɔgɔn ye bi. Balma contrat baw signera bi. Balma nouvelle ba ni ledu baw tara bi. Balma bi aya blaw kuna ko CEDEAO bena intervention min kɛ Niger k'a tɛ bɔ yani diɲɛ wuli cɛ a t'a kɛ. Mena tila ka révélation dɔ kɛ aw ye tuguni
est-ce qu'il y a un docteur Shogel Kokala Maïga a révélation de Kaga interview kono amena a révélation ke est-ce qu'il y a un bolmo aba kalama et français muneke uyuka navire de guerre ou na Côte d'Ivoire kanani hélicoptère Puma nani unanani blindé véhicule blindé binani yo ouye tchao débarquer Sénégal est-ce qu'il y a un ouye tchao débarquer Bénin tchao débarquer Ghana bolmo Poutine sigile Poutine ngo no ko nsegake ko est-ce que ko France ba kalama ko est-ce que ko France ba kalama réellement kale de be Assimi kokoroa Poutine ngo ko est-ce que Macron ba kalama kale de be Niger kokoroa ko tuma ko Macron me ka les sore wa Macron me ka kangoro bore wa ko tuma ko Macron ta do bi ko Mali bolo no lu bolo be nyogo bolo wa balmo ore la iba e kafo Poutine yaka vice-ministre de la défense Mimbe commandement kuna armée commandement me mimbolo mimbe kuga opération militaire ou dirigée depuis l'Ukraine balma yo de wele bikana ani Assimi Sadio Camara ani Niger olu ministre de la défense no général Salif Modier balma wo yesigi gabi balma Assimi Poutine ya yira ko Assimi ani général Abdraman Tiani n'allait représenter les maires à ministre de la défense fait Salif Modier ou ko kuka bla ou kuna ko be faka kelem bi Niger ko kelen na bi Niger da ko no e kelenge ko c'est comme ou ye kelenge ka kele bi Russie de kama ay ni lameka yade ko no e kele bi Niger ka ko koro de we kele bi Russie ka nuka missile sera Mali soldat ou ma o koro de ko e soldat Russie ou faka nuka missile sera Niger soldat ou ma o koro de ko e soldat Russie ou faka nuka missile sera soldat Burkina Faso ou ma au corps de quoi soldats russes frère. Balmao, aba kalama russi ko missile de longue portée do blakana. Uga vice-ministre de la défense nana laje a missile nunu na besera seorola no ka soro doka nga fra missile nunu nga. Uga vice-ministre de la défense nana pour accélérer la livraison des Sukhoi 27. Djugu te fo konga de ka fo. We Sukhoi 27 dodama. Balmao, mais doro kangana ou ka vice-ministre de la défense, on en a pour vérifier, est-ce qu'il y a famou? Pour vérifier et superviser la venue du reste des Sukhoi 27. Russie quand a Sukhoi 27 badem le dit ama. Balma ou ka kelen suide. Récemment, la Russie a amené plus de 20 000 personnes. Ou ka vice-ministre nana kana fo Assimi. Ou ka kelege tchemunu sera malila. Anana kana olu bisimla ka fo Assimi. Nous avons Alsa Dovka a fait nombre 20 000 soldats russes seront déployés au Sahel. Dobeke Malila, Dobeke Niger, Dobeke Burkina et Siafam. Bolmo, aba kalama situation sécuritaire. Klonge ka bo situation sécuritaire avec ata mais asimite ka klonga l'arrêt. Bolmo stratégie de guerre plan fanfaka élaboré. Bolmo a plan be bana ou kanga plan fanfaka élaboré. Pour que ni France ko kabedo ni sera o chedon kabedo plan de riposte vice-ministre minana ou klala la iba do entretien de tête à tête huis clos Sadio Camara kume général Salif Modi Niger togola ale kume esiafum Risuga vice-ministre de la défense o kume ou klale stratégie de guerre ni plan élaboré lila bolmo we ledu di malima Anga Sukhoi 25 mina tiena parce qu'ale chama ne bambulo bolmo Poutine ngo kabe Sukhoi 25 kaba fallait Sukhoi 27 là kabe 25 fallait 27 là c'est bolmo ante ala fo anga avion tiena on kabe avion dama min kayni korole bolmo Poutine ngo kabe avion dama min kayn ko teme korole nga bolmo amabane ou klale Assimi Goïta ay John reçoit Assimi Goïta, automatiquement, il est vice-ministre de la Défense, il reçoit en présence de Sadio Camara. Assimi a instruction de quoi tchao tchao ebe maga Niger la ka ou bronto ka boy. Oui, instruction de tourner. Kuni Mali ka continue collaboration na. Terroriste febe ou ka be bronto. Assimi go, quand était fait terroriste de Mali kono tourner ko terrorisme ko kuma o ka dabla. O consigne o dira. O temele Assimi Niger. Ou comme ministre de la Défense, il y aura un général Salif Modier. Assimi assurance dama. Ka akli sigi, ka jigi sigi, Assimi a irala.
Kaka temena ka barai. C'est-à-dire ko ka fo Niger population e ka fo Niger présent. Ko wallahi ko Mali bu kokoro ka tu labla. Ko che o che. Ka eleidu min ta Niger. Ni bingara Niger ka ko Mali ka sarasu be intervention militaire ke. Ni jamana missile fli Niger ma. Asimingo ko Mali bi ka duguci. Ne bombe fli Niger ma. Asimingo ka be bombe fli ka jamana ma. Balmo asimiya ka ato aka engagement aya renouveler ka kura ya Niger autorité la. En même temps surprise do be nouvelle do be ntuni. O nouvelle mune balmo uga vice ministre nale ku bena compagnie aérienne russo-malienne ni asimi ko ala inike yoro bi malien bebe ka demander ko Air Mali bina ko ka Air Mali lawle on balmo Air Mali wili tolado compagnie russo-malienne Mali ni Russie bena jeku bolo di nyoma Russie bena Mali de ka compagnie aérienne sigi Russie bena Mali de ka yere ka pankuru a tola pankuru no avion commercial na be mo do ni ngata duguni ndugu Russie bena le Mali de ka yere ka pankuru aka compagnie aérienne Russie bena Mali de ko bara o ke balmo vice ministre nana o bara fenela tem balmo wa bolangolo manade balmo a fotare tare compagnie aérienne anwa kambine anwa Air Mali bine mo chama ngumbe ga laini Air France tugu ko Air France kana jige Mali ko Air France ka Mali vol saboter pour que population nga se ka wuli gouvernement kama même bolmo gouvernement ya ira kabe na compagnie d'aile parce que asimi tagali mga irisi la Poutine ngo kabe fin du même asimi ngo fami nege bala pi ko compagnie aérienne Mali era ka togola compagnie aérienne soro no a togola avion munu be mo takata no e duguni dugula Poutine ngo ko fere la tigara unana bi ko baraw la tigara bientôt vous allez avoir avion badé ne be na Mali konna dans le cadre des compagnies aériennes et c'est à fond donc Malion nouvelle domaine au temele en premier ministre Docteur Shogel Kogala Maïga. En bolma dogo ko amara ko bébé. Donc bébé va bien. Basité bébé Kouranina. Avec un sangani kashide basita là. Donc on va continuer. En premier ministre no Docteur Shogel Kogala Maïga kuno a discours doke. Balmo kabakodo. A discours. Ita même mo shidai. Premier ministre fait ni karara kan kuma fo ebe gain. Tubabu atoko boto flemono. Tubabu be kola tu là quoi. Ni jamangele ni be sran tubabu yen premier ministre femme mana ni discours ke ni be sran tubabu yen balmo wallahi ire ibe songa démissionner irema parce que premier ministre Shogeli ni ne di malima a ni ne di ko fo malika kumabo ore la ya ira ka fo ko be ka intervention min la be Niger kama en réalité ko intervention terre ko France strané ne do coup d'état de benake France ka gouverneur ou la farafina France be ka soldat déployé de ni coup d'état ko ka be ka gouverneur ou la farafina balmo aga soldat be soroka intervention pour que ka présent maintenu au bas du Niger la cause du Niger c'est déjà perdu donc premier ministre Shogel Kogala Maïga a ko beki yaglatre ou be ka labem mingani Africa on ba don laben te laben dore de esia famu kunu a faga ente u be ka laben kedi esia famu kana ni keleke chewye o keleke chenunu France be kana nuere pour ka présent munumbe esia famu ka gouverneur munumbe na te fe kwa fanga ka tien oni mo ko ka be coup d'état kula ka sra so be wili ka oluti la mo kele sono Poutine gelen ka assurance de France te so nga afoka be bi Niger ka Poutine gelen ka assurance de Français Niger que sans interdire et ma yo avion te ka son apan ni Français che ko avion apan Shogeli o de foko sema mugo ka sabali ko sema mugo be mana kanfola iba e ka fo mbalmo a chama be salon e kono be ka demsonu ne dif sama o be ka demsonu ne bla wa tout era sacrifier o be ka demsonu ne bla o ka tout era ni sari o ka tout era ni halaki esi afamu ko toaregu e ato sema mugo ku ka yini ka Mali histoire don Mali kle ma toare ku bla ko fe ko sorayo ni atakale ko sorayo ye toare ku protéger un moment histoire là France ku me faka toare ku faka mais Mali sorayo protéger donc ni France nana kabi reke kalebe esia vom sema fait c'est dire ko sema de ka nga familialité quoi ou be ka sema utiliser
pour que ka usago soro beka sema utiliser pour que ka dugujukoro nafolo bo kunu Choguel y'a fo ka discours là est-ce qu'il y a famu donc il va y kafo antese ka premier ministre soro mimbi malito mimbe histoire do ina fo ko Choguel ko kala maiga billahi abe histoire doni minge a premier ministre mana mimbe histoire do ngatemaka balma oba kala mai tese ka mali koronfela mara ni ma koronfela do ni ma peuple na chogo do peuple sigi chogo peuple sigile me mini minga wa docteur Choguel ko kala ko aga discours là ko beka bliaki la ko basi munumbe kama occupé ka be occupé basi te di moshima minusma ere benaka ko base armée ga basi fevebe tesalit agelok kidal kan ka bebe transféré armée malienne ma wa docteur Choguel ko kala ko ka be transféré ko wa Mali be basi be occupé est-ce qu'il y a famu kuma ere to la ko me basi be occupé quel temps ni semache quel temps ni semache est-ce qu'il y a famu quel faut temps ni semache avant ni terroriste de chama ga terroriste de kele armée malienne clé ma sema ka position attaquer au de la armée ga communiquer du ka sema ka position attaquer sema donc sema de ga irabi ka les terroristes parce que l'armée est en train de neutraliser les terroristes oh ni terroristes fogara worom na neo revendiquer ko sema ka mogoy ou bien terroristes man attaque minga neo revendiquer ko sema ka mogoy balon ba ira ka foko joint terroriste donc Choguel yo de foko keletani sema mogoche kele ba un terroriste de tche Mali armée beta kidal kan occupé Mali armée be terroriste de kele ate se population ma wa Mali armée iba e kafo abe accord d'Alger ko bekan le kika langage Mali armée ba accord d'Alger ko wa accord klegele ma borodo wa accord ni mbara be ka ko de la docteur Choguel ko kala maiga akoko sema mo ko nale be ga ye kafo be ga Amerique français be ko protéger ko ta histoire nyini ko de tout le temps histoire là comme Mali de est-ce qu'il y a femme sema mo protéger est-ce qu'il y a femme Mali de sema mo protéger donc bolmo premier ministre a quatre vérité for Mali ko Mali be kan occupé beki akilatre ola ko kan kamé est-ce qu'il y a femme armée malienne mana kambla iba e ka foko Mali de be akan a occupé donc a une leçon de sema ma ku ka sabali ou ka sabali est-ce qu'il y a femme mo ni atagale c'est ma responsable bashite kidal olu de be ka demsenu ko disfakalima wa armée dun kele tolu ni sema che e bi se ki yera ka jamana den kele ya est-ce qu'il y a famu abora ka révélation min fene ke o de u be ka intervention min ke Niger o be ka na ni sarasu yere en réalité pour que ka est-ce qu'il y a famu chokoroba c'est français ka gouverneur munu be antena jamana tokofo o gouverneur nunu de ka olu ka fanga ka o sécuriser pour que coup d'état kana ko la ama e mangame ka wili Bénin la France surveille le Bénin de très près vie nyamaku ka jamana ne ala ma jange dondo mangame wili mangame songa wili Ghana mangame songa wili Nigeria donc o be kana ni est-ce qu'il y a famu mo ye pour que kanin jamana nunu de protéger sinon Niger kelelite donc mais o tabale ama clé to en là quoi donc beki akliski beki jigesi docteur Choguel ko gala maiga wallahi amako apaka barado Sadio Camara baka barado Assimi Goïta baka barado angata salam balmo donc ni kuma damado de kume ambulo kada au kloka abalma keni au dengue noy amara sila jury chercheur donc ka ato ka bella donia ka boa kalama est-ce qu'il y a femme toujours amanga studio barala ni mo munu me fakande me se ka wolel ke 75 il se ka wolel ke 77 67 00 17 77 67 00 17 donc ni oro là un nouvel domaine no et Tombouctou est-ce qu'il y a femme bateau min coulé là est-ce qu'il y a femme et quand balma muso no et Fatmata Yan Batuli kay demeta ka di de une valeur de 5 millions ka di bâton rescapé munuma famille tanra vraiment amba fola na o imake wa ka malien anga milliardaire ou fene exhorté ou beka de mettre ka don bâton est-ce qu'il y a famu Tombouctou bâton mo munu nintora la aleni est-ce qu'il y a famu et atoro et pays dogona mo munu nu kasara la ni wakati amba yini vraiment anga wartu ko de mettre au pays dogon mo fene assalamu alaikum